TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu bɛ an ka jabaranin lamɛn sanga ni wagati an b'a kalama k'a fɔ jabaranin ka d'aw ye sabula sanga ni wagati a bɛ weleli kɛ ko o sɛbɛntiya an ka nɛgɛjuru siraw la bi ka bɛn sibiri ma an bɛna an sigi ka kunnafoniw di aw ma a bakurubaw an b'olu di aw ma fɔlɔ a yira k'a fɔ ko bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na ni gouvernement bɔra k'a nkalontigiya an ka tungarankew minnu bɛ Paris n'o ye Faransi faba ye olu bɔra u taamana u y'u ka nisɔngoya yira maa min bɛ kuma an ka gouvernement tɔgɔ la n'o ye Maître Mutaka Tale ale bɔra k'a ka laseliw kɛ a ye gouvernement ka kuma sɛbɛntiya an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ Gambie jamana kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi farafinna tilebiyanfan ka jamanaw ka jɛkulu n'o ye CEDEAO ye u bɛ fɛ ka tiɲɛ yɛrɛ la ka kɛlɛkɛdencɛw bila ka taa Gambie walasa ka Yaya Jammeh labɔ fanga la jagoya la an b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Israël u diminen don k'a sababu kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ONU ka nin sariya in sigi sen kan kabiri san 1979 wagati fo ka n'a bila bi la u y'a yira k'a fɔ jagoya fanga mun sigilen don ni an kama ko colonisation o ka bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Cisjordanie ani Jérusalem Est fanfɛlaw la an b'o kunnafoniw di aw ma nin y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala kunnafoni wɛrɛ mun fana bɛ k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a di aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila a tun yirala k'a fɔ ko Mali ni Union Européenne n'o ye Europe ka jɛkulu ye k'an jɛra k'u ka bolonɔ bila sɛbɛn na bolonɔ bilara sɛbɛn mun na bɛɛ y'a ɲɛfɔ i ta fan dɔw y'a yira k'a fɔ bolonɔ bilara sɛbɛn mun na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana jɛra n'a ye k'a fɔ an ka tungaranke fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ bila ka na an ka jamana kɔnɔ jagoya la nin ko in kɛra sababu ye k'an ka tungarandenw ladimi a ma da o fana ma an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen na dimi na an ka maaw ka ca jamana mun kɔnɔ n'o ye Faransi ye u ka faba n'o ye Paris ye kunun maaw bɔra k'u ka taama boloda k'u ka nisɔngoya yira kabiri o kɛra gouvernement fana ma ko bila ka taa daga girinda la u ka maa min bɛ kuma o tɔgɔ la n'o ye Maître Mutaka Tale ale bɔra a kumara a ye laseli dɔ kɛ o laseli in kɔnɔna la a ye gouvernement la fasa kosɛbɛ maa minnu bɛ fɛ ka faso baara kɛ ni an kama ko fonction publique ɲɔgɔn dan daminɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kabiri sɔgɔmada in na an ka jamana yɔrɔ 6 ɲɔgɔnna kɔnɔ wa n'i y'a jateminɛ an ka faba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kalanso mun bɛ yen n'o sigilen don musow tɔgɔ la ni an kama lycée Aminata Ba an ka ministre mun ɲɛsinnen don faso baarako ɲɛnabɔli ma ale taara yen de walasa bataki mun dira walasa babu kan ka kɛ o kan ni an kama sujet k'o dafara walasa maaw ka se ka baara kɛ ni o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a baaraw kɔni sigira sen kan nka komi sini ye chrétienw ka seli ye sini tɛ se ka ye a la cogo si la u ye sini ta bɔ a ma k'a bila nin kalo tile 30 la CEDEAO an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛkulu ye olu kɔni kelen don ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan nka an bɛ don min na komi bi u y'a yira k'a fɔ n'u ka fɛɛrɛ kɔni ma ɲɛnabɔ u bɛ fɛ ka na ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye o fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye jagoya ka Yaya Jammeh labɔ fanga la u kɔni maaw ci ka taa ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan nka a b'u kɔnɔ yɛrɛ de ni Yaya Jammeh ma bɔ an ka kunnafoniw lajɛ farafinna tilebiyanfan jɛkulu mun bɛ yen ni an ko a ma Communauté des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO u ye u ka hakilinaw yira bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ a yilan to olu la ka Yaya Jammeh gɛn ka bɔ fanga la n'a ma sɔn janvier kalo tile 19 o dugujɛ ka fanga bila sabula o don u ka jamana ɲɛmaa kura mun sigira n'o ye Adama Barrow ye o y'o sigi don ye walasa ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ CEDEAO u nana u jigida Senegal kɛlɛkɛdencɛw de kan n'o y'olu ka sɔrɔdasiw ye sabula an bɛ don min na komi bi kunnafoni mun sɔrɔla olu b'a yira k'a fɔ Senegali sɔrɔdasiw olu de bɛ ka maa mun sigira jamana ɲɛmaa la kɔsani na n'o ye Adama Barrow ye k'o lakana nka kumaɲɔgɔnya u m'o dabila fɔlɔ sabula Nigeria jamana ɲɛmaa n'o ye Muhammadu Buhari ye u ye ale de sugandi walasa a ka se ka Yaya Jammeh lasɔn cogo min na u bɛna sigi caman kɛ walasa Yaya Jammeh a ka sɔn nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni balawu wɛrɛ ye Congo jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kunu an tun y'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya sigilen don sen kan politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ halisa o kumaɲɔgɔnya kelen o de bɛ sen na u ye su kelen kɛ u ma se ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nka bi
u y'a yira k'a fɔ u kɔni kelen don k'u jigida chrétiens ka diinɛ ɲɛmaaw de kan n'o ye archevêque ye olu ka se ka na ni lahala ɲuman ye u ka jamana kɔnɔ cogo min na an ka kunnafoniw lajɛ. Kabiri kunu kumaɲɔgɔnya sigilen don sen kan fo ka n'a bila bi sɔgɔmada joona in na politikimaw n'o ye Congo politikimaw ye minnu bɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ Congo bɛ lahala mun kɔnɔ walasa u ka bɔ a lahala kɔnɔ sabula u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Joseph Kabila ye kabiri décembre kalo tile 20 san 2016 ale ka fanga kuncɛra. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan chrétiens ka diinɛ ɲɛmaaw n'o ye archevêque ye u bɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi olu de kɛrɛfɛ u ka se ka lahala ɲuman sɔrɔ a la cogo min na. Politikimaa dɔ bɛ ale ye muso ye kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la ale yɛrɛ bɛ yen ale de nana a yira a ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ ko kɔni bɛ archevêque de bolo n'o ye chrétiens ka diinɛ ɲɛmaaw ye wa a y'a yira a ka laseliw kɔnɔ k'a fɔ politikimaw olu kɔni ye archevêque de ta walasa olu kana ni hakilinaw ye hakilina mun bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya mun bɛ k'a ɲɛnabɔ ka bɔ yen pewu sabula ni ye archevêque ta k'a lajɛ n'olu ye diinɛ ɲɛmaaw ye maaw don minnu m'u yɛrɛ bila maaw don ala kanu b'u la ala b'u dusukun na maaw fana don olu tɛ parti foyi fɛ u tɛ maa si fɛ a yira k'a fɔ olu bɛ na ni hakilina mun ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ni hakilina in kan. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ de kabiri san 1979 wagati o ni ka jɛni ni hakilina ye o tɛ dɔwɛrɛ ye jagoya fanga mun sigilen don Israel fɛ Cisjordanie ani Jerusalem est kunna a ka se ka wuli ka bɔ yen cogo min na jamanaw dɔ de nana a laɲini kɛ a kunnafoni bɛ boloda mun kan an ka lajɛ. Ta Hébreu u sɔbɔkɔrɔ diminen don u ka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale ye wele bila a ka lasigidenw bɛ Senegal wa a y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ tɛ nata Senegal bilen ka sababu kɛ Senegal, Venezuela, Malaisie olu de nana ni hakilinaw ye u y'a ɲini olu fɛ olu ni fana ka tugu o hakilinaw kɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye jagoya fanga mun sigilen don Palestinikaw da la Cisjordanie ani Jerusalem ka taa Jerusalem kɔrɔyanfan na o bɛ se ka dabila cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o hakilinaw u jɛra ni o ye o ni maa 11 n'o ye jamana 11 ye minnu sigilen don walasa ka diɲɛ ka lakana sabati a yira k'a fɔ jamana 15 na n'o ye lamɛrikanw ye olu kɔni ma sɔn ka kala ta olu yɛrɛ minɛ sabula nin ko ɲɛ ka dun kosɛbɛ n'olu m'u janto a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya la don olu ka jamana kɔnɔ. TV Anwar filɛbagaw aw bɔra ka ja minnu lajɛ nin de y'aw garijɛgɛ ye k'a yira aw la k'a fɔ sufiw ka ɲɛmaaba n'o ye El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kelen don ka taama boloda ka taga Kucala jamana kɔnɔ Kucala mara la u y'a bisimila ka ɲɛ wagati min na a donna su in na n'o ye sibiri ye a bɛna wajuluba de kɛ ka maaw bila sira ɲuman kan ka maaw ladi ka diinɛ ɲɛfɔ maaw ye sabula n'i y'an ka jamana ta ka lajɛ diinɛ jamana don nka a ma faamuya kosɛbɛ o de y'a to mankanw bɛ senna fan caman fɛ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo a n'a ka cɛdenw u sera Kucala mara kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi n'a ko kɛra cogo min na ni Ala sɔnna a bɛna a ko bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka kunnafoniw kan an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a yira aw la k'a fɔ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a don wɛrɛ kunnafoni kura minnu mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔ aw k'an bɛn.